الإنسان على نفسه بصيرة. وأنا بدي شيء أنك تدمي أيرك هدوء إلى شيء إلى أنك تدمي من تديرك ولو ألقى معاذيره حتى تنظر بك القدر. إما foto sebelum dia makhluk kecuali dia mah ini siliko Fuente makhluk maka aku sebagai ini bisa baru kau sebagai apa kita dan الإنسان على نفسه بصيرة. وعلى كل ما أيرقنك على كل شيء أيرقنك نقدر تدبير أجر أيرك ولن تطلع كثيرا أمر الظروف والظلم من التوكيل على غير الصعوبة على التعب. نقول ما لكم وما لها تسلمه إليه. Dalam sesuatu problem ada sampai lebih coba yang kasih form total belakang dengan mati apa pun yang ada tuan anda dua hukum berimobil dua ada syarikat imankan tuan cukup إلى كل شيء يعقلون وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون نحن مجرفين إلى كمال من جميع الشكلات كذلك يفجر أقرب إمامية إلى كوالي كريم mereka juga bersedia. Pada hari terpilih ayat, pada hari syirik ayat, pada waktu akhir, hatta akan berlaku lagi. Ada hari menjadikan siapa pun cinta akan dokon tu, ada hari sesuatu, akan dokon. Maka kalau ayat kondisi ayat tidak ya kira-kira orang membaca wali bukan ada itu dulu ada mereka yang berutang la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih kira-kira mana ayo gimana tuh Syria seperti itu kata siur dan dia kata Syria kan ta'tafu bidambihim fasuhqan li ashabis sa'ir wila jurubul jinnah lalu jasa dua majalah besar itu hukuman Syria kan ini tulang rumahnya saya kata maktof ayat من berkuasa Tuhan, maka berkuasa dia seakan Rasulullah SAW. Berbahagia, seharusnya ini disanjung. Ini kan alamat kuasa dia. Kesejarah pun ayat Rasulullah. Di mana ayat Qaul Akram sallallahu alaihi wasallam apakah dia anjing lesakan kalau akhir karena dengan takada ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelumnya wahai wali kamar ayat
sallallahu alaihi wasallam fuqaha utanya tuharrik bihi lisanak karena ini namanya bagi dia tidak betul akan ini kayak mungkin kumingama kita jalan di pada saat tidak naik dengan negara kita inna alaina jama'ahu qur'an kira ko ke mingama we qur'ane farali nyonga aka kalanka don jibril no fe ka dursha no fe abo ke o mingama ala ko inna alaina jama'ahu qur'ane kafuli nyonga sura hakem bina jigi ka kafuli nyonga e ko dishila o kafuli iyoro o ba anga quraydi ba aladika inna alaina jam'ahu ikado qur'ane kafuli nyonga o ba anga wa qur'ana aliki kala la fana ika kalan chugo famu wa fengan na taki dan ala o be bena alaka mana tetelia bo anofe ni ne lama na kibi telia nai wala sa fengan na taki dan bisra fem flamiye o flashite eka o fla bebe ondeka onjume ala de kodo wahdahu la sharika la ikala ni qur'ana وبنا عليك قرآن فرلي يونغا إيرو وبنا عليك كان عليك رسول الله عليه وسلم علي دي قرآن يرى كفوبا فلو فلوي أدرشبا فلو فلوي علي دي جينا يرى مينغا دنيا أدرشالا على كوكا فرلي يونغا يسكونا وبنيكا إكالني على وبنيكا بنا إتاكا على لمني ما ينكروي نجبريل عندنا آية كروي على مدرون kana siran kwa do bina taki dan walma kwa do kalan chugo bina taika e ka la metro oda to hali an yarwi fami nyini be kusuba qur'ana na nabe kala i o ya la bende qur'ana wudi ni qur'ana kala na fastami'u lahu wa ansitu ay allama akatlu mada'afi mo ba ke ko nga kutan ni ngonde pande ba sura ali mo be silla nafila siru la sumalo fi ba so qur'ana ka kala qur'ana kala na no fe lamani de hera kabu qur'ana be kala e kala halle qur'ana ka siti kala mado na jara ikunfe iba kala no fe ko be ba ke ga kala me odi chidai ba lamani iya marula do de be istifada min kola ito ke akalan na tigi no amma ba kala no fe ni kundo bala tigi bulu komi kayre kala tajidu la wal ma kalanzina wana yono fala haraj gashitila ga qur'ane no konde qur'ane be kala allamani aniki dadi ode kai alaka hina be suro de la qur'ane ode chango kirangere masilla ay kira kangar ko nda selta de ko mo kara qur'ana sama sama unalice na be qur'ana kalan sella kalabe kira sura yani mo ka fam kira be kalana mo rube kalana kira ya kangar dawi na le be kalana kala jam kalamun bo kenama mo kalabe ni amma masala mun be isa alman be kala dugo wanna ba bangi fatiha kalana kalam ma do kono de ando nyefolla abe mina dron o ki dadi ka qur'an lame kana ke alman be ga qur'an kala ka bon fitri jogo flala era bala ka qur'an aya do kala era bala ka sura do kala ka suri klobe alman ta kala ngada ima ya marlani mi ki dadi kalame ma ikhtilafu mun besa fatiha kirangere la o kalani don bo foko nyom min bola na kalani de bi hina itaro mazhabu fe ba kala idara la ko akala maliya mazhabu ko to ka bi dade flabbe ko ni don ba ko kuma don ba mun en defin fo lu kerefe amanda de taw ko kuma na fo mo ko de fam
don ba temene nunu fle mustawa sira yoromina nuka ala insana yoromina chendu amba foko mo do en rek mo wi ambe do kala mo bo kuma fo ga karoge ko na de ntekile ambe kambe ba su ke fion fena ni ba bla binabta ab doctorat abta malikini shafini ahmad ka kuma u anta tafiku mawdu jumay ab doctorat wala kete maliki ka kuma ete ibn tabo min emana ni kantu yera mawla ko ere che kulu che wara do bobi do wushude nega bi nega tigede inu ka don nu tata kele de ka basu bo maminga kitabu kono ebe ta do tomo maminga kitabu kono ko ki ka basu buluka e go ko eno kele ana ufora nyongo femununa ko be sey kata ala de ma ube ugadda lufo so ko famia fora nyongo mana sa ede be ala de tay tafe ala ni taro fe ala mam bana dambila ni o foyo be taw fe ede bina sigi ndeta che ndate che abeta beno maliki kan kuma dalu tala amas o ya se abo maliki no ka tu eno de ai o chinyere ete kala shido abo maliki no tu diga tu eno fe maliku ni mi vo ambo de ka ko lakale likela oni adoni tigere o tekelende ebe ga mami ka fam yalla kali ala ka boda kan bara qur'ane lameni ja afkira ere ya marulana kabi jibril bedna mamina la tuharrik bihi lisanak lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana farali yonga ubena alaka ki kalala ubena alaka sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa amanani kalantina ikalani ala ubena alaka afarali yonga ubena alaka qur'ana infui tinataka idan inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun ana alay ulaydu ta'ala kire ko halna ma tiliya jibril no fe ko asra memni ko talika bare ko ya ala reka bare fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana hukma ni aya kana fattabi' qur'ana ikatu akalani no fe koray kala afede ikatu no di kallame ikatu no fe akalalla ثم إن علينا بيانا ثم وبكفه أفرلك يونغا إكلني قالا ثم إن علينا بيانا قرآن فرنسيالي كبني على كلايني مي آية منا كو بني محمد وفنا بأونغا جونيغا على ka qur'ana bangi iye alaka layni miye ayamina o bangi iye o be alaka o akalani adrushili ka alakira la dunya akorola alaka ni kibe qur'ana arabu kan korofo katati atiende layni do be aya dowla علي على كرا الدنيا ولا كرا يا مدون الدنيا ولا ودياتو إبام ما من في كوب على كرا كمانا كلبو وصدو قراننا اتسيغا قران فامون على كرا كماتيو صلى الله عليه وآله وسلم على كرا فامو يالو كباني كرا باني كوري ما دو فلي إبا دون نغالا إني نيومبالا فارباسيا نيومغا ديما على ala yɛrɛ de y'o kɛ kira la sallallahu alaihi wasallam kira y'o kɛ a mandenw na ne ko k'e tɛ e mago tɛ kira ka sariw la
kon be kaba ko ya amogowla ayra tabulu be abe kaba mba kibara me kabara jamaro la fa dona fara fi jamaro la sal do ba kuma fa en reference ko qur'ane ti fon fo no kun ka ko be qur'ane kona ni ko kuma koni kolo te qur'ane kolo jela doro abana ko hadisa ko te chi ngani koni kaba ko yara hadisa ko te chi o kira ka hadisa ide na kira ka hadisa blambi ne ka hadisa ta de parce que ma si te bi kibi dine bato ke chugo jira mala ni qur'ane khalisu ni ere masharudo o ma si te tu kolo ko ka hala fo ali munu e tabulu inkiri na fa ba qur'ani yur ko lu be qur'ane de no fe o qur'ani yu na bana wajulike ate dan qur'ane ma بالضبط كافون قرآن آية دي قرف لي أبانا لا أفنا بنا نيفول دوكا كالانيون nga ale ko kwa ka kira ka nyefoli toyi nga ale ka kalano mena ale ka nyefoli ta iba do yo ki were be kiri do fo ita do yo boro mena kira ye kecho munun fa ka hadisa wala sallallahu alaihi wasallam ulu go lagoshi olu du bala ka bato kecho do ke o fana te qur'ane kono kuma o bora min kira ya kecho mina e ko ke mogotola a fo chugo me mogotola ke mogo be qur'ane la qur'ane du fe do fo ijmalan la tafsilan qur'ane fe do moku fo kira ka bara de uchi ani ala kira ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam ka kecho nyefo boy ana e ko o kecho yi hadisa de walma o fochugo ko ye hadisa ke magotola anu nyebe ere la kechugo dola masalan qur'ani yu ni yayi amgo yororo ate kom na fo ni do minani araka hake min gadu yo goseliw est ce que yo fo we seli ke chugo tala we chugo do taw bo we chugo min taw yo bo min qur'ani de seli joli de fo ama kechugo detail e ke bala ka kechugo mi yo bo min savanga kraka kechugo blaka e ka punve ko in o taka barakelo na fora ko alkira sallallahu alaihi wasallam kira tasira alkira ka sunna atasira o jumai alkira ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam alkira ka waliyu sallallahu alaihi wasallam ko munun kira alkira nyena ayu sabati asrati ama fo ko ka dabla mfe sabadi wo faranyoga de tibo ko alkira ka sunna o di alkira tasira sallallahu alaihi wasallam wana ni bina qur'ana barasda qur'ana bara chugo ayaw ci chugo de be yino ko ni aya min fora e bara min fo ama ke chugo fo bana alkira e bara nke chugudi sallallahu alaihi wasallam awani bara do alkira ma yemin jella o baro be yo kira ere ma yakellaw mathalan qur'ana ko bang balla batu ambe ba do alkira be ke kira ko mena bang baw be ya teyu gaay kuma kan mo kira sharhu jumayndi bang balla batulla ka kuma kan be la jawla sia walma kira ka bara ma yinna ka kuma kan ere ma yala atlila mo ni wale ngundu chela ya o kuma ke chugodi o ka ka nyina ay mu fuyi masalan dumini duna kira sigile nyana na ma fo ko mo kana du o dagabe ni be fedo sugo dagali ni galike ni hadisa yira ko on yeni feyin sugo dun alkira nyana wal ma ya afa ko kono ka sugo tige ka kanuna akira kira re nyana sallallahu alaihi wasallam ko qoray ko feyin sugo bidaga ni fen saba islamay bo munu ni saba diko ane ko ke islamay e mago ta'ala kira ko tumana sallallahu alaihi wasallam e mago ta'ala kira ke walila sallallahu alaihi wasallam e mago ta'ala kira tilila kula
jango kuma kura minnu bɛ ka kɛnɛ minɛ bi non ko fo ka silamɛya de kurakuraya ko fo ka kurakuraya de wa n'i y'a kuma ninnu mɛn kuma dɔw la a bɛ kɛ komi a bɛna i hakili minɛ nka e k'u ɲininka ko an ka mun kurakuraya kɛlɛ yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ silamɛya ye mun b'a kɔnɔ min man ɲi sisan n'an bɛna o kurakuraya e k'u ɲininka o la dama o y'a sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ u tɛ kiiri minnu fɛ dama diɲɛ maa tɛ kiiri minnu fɛ bi adamaden jogo cɛjuguya kojugu u dɛsɛr'u yɛrɛ la ko minnu na n'u b'a fɛ ka silamɛya tɔnɔ min k'a bɛn olu ma olu t'a fɛ k'u bɛn silamɛya ma dɛ olu b'a fɛ ka silamɛya de bɛn u ma sisan ala dun b'o sira di jɔn si ma hali kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam fɔra de ko min bɛ jiri la i bɛ baara kɛ n'o de ye kuranɛ na sunna n'o ye i bɛ kiiri ni fɛn de ye an ye min jiri la ala ye min jiri la i b'o de kiiri a ko i k'a kɛ cogo min na u bɛna laɲini dɔw kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam kira b'a fɔ ko a tɛ bɔ ne yɔrɔ koyi ne tɛ ko ne ka aya minnu filɛ ko n k'u falen n'o ma d'aw ye a tɛ bɔ ne yɛrɛ yɔrɔ ne sagoya foyi t'a la ayaw bɛ yen aya minnu b'a jira ko alakira sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ sago don yɔrɔ tɛ diinɛ na o ayaw bɛ yen k'a fɔ k'a fɛla don yɔrɔ t'a la ale yɛrɛ fɛla adamadenya sira fɛ o don yɔrɔ t'a la o tɛ kira la dɔgɔyali ye dɛ o ye ala ka sariya ye o ye ala ni kira de cɛ ye o tɛ anw ni kira cɛ ye dɛ ala ni kira cɛ kuma fɛn o fɛn mana bɔ ala yɔrɔ ka ɲɛsin kira ma o lakaletɔ anw fɛ i t'a fɔ k'o ye jɔnmaya ye ka ɲɛsin ala kira ma dɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma n'anw de bɛ ala kira kunkan kuma fɔ sa ladamu dafalen ɲini bɛ an fɛ kumakan dɔw bɛ yen an t'olu ɲɛsin ala kira ma al-adabu ma'a rasul sallallahu alaihi wa sallam wana ni kuma duna minnu n'a kɛ bɛ ka diɲɛ minɛ yali fɛn adamaden kuraw de nana la adamaden ma kurakura o n b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ développera cogo o cogo ni fɛn kuraw nana fɛn kura ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka fɛn kɔrɔw de kiiri n b'a dɔn n'a ye kuma in faamu mathalan furakɛli kɛcogo kuraw de nana nka mɔgɔ kura ma nɔ halisa bana kɔrɔ ninnu ni adamaden ninnu de bɛ furakɛ nka furakɛli cogo de yɛlɛmana ka da adamadenw ka dɔnniya ni tatawuru ni développement minnu nana ci kabi ala ka diɲɛ da adamaden bɛ so de jɔ ka si a kɔnɔ hali bi o sojɔ de tɛ sen na wa kabini diɲɛ dara fo bi adamadenw bɛ sɛnɛ de kɛ o sɛnɛfɛnw de bɛ bɔ ka balo n'o ye adamadenw bɛ mɔni de kɛ u bɛ fɛn ɲɛnamaw de mara ka balo n'o sogow ye o yɛlɛmana kabi ala ka diɲɛ da furu de bɛ adamadenya sigi bɛ furu de ka cɛ ni muso yɛlɛma don na wa kabi ala ka diɲɛ da baara ɲɔgɔnya bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o échange bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nafolo a mana tɔgɔ da fɛn o fɛn na waati o waati la kabi tuma min na ni sanu yɛrɛ bɛ tigɛ k'a kɛ dinaru ye k'a kɛ dirhamu ye ka warijɛ yɛrɛ kɛ dirhamu ye kabini kolo bɛ dun yɔrɔ dɔw la ka na papiye bila a nɔ na toujours nafolo kelen in de don yɛlɛma bɛ min sababu kiiri bɛ sababu minnu kun kan o sababu fana b'u nɔ na kuranɛ ye min fɔ sinji tuguli ni balimaya siraw ni fɛnw o yɛlɛmana an b'a fɛ mun ka yɛlɛma an b'a fɛ ka PDA de dalilu sɔrɔ an b'a fɛ k'o dagacogo de sɔrɔ sariya kɔnɔ an b'a fɛ riba min ni ala y'a haramu an b'a fɛ ka solution sɔrɔ o la an b'a fɛ ka solution sɔrɔ musow ka fini lankolon don de la an b'a fɛ ka solution sɔrɔ wari dun de la an b'a fɛ ka solution sɔrɔ tɔɲɔni de la dugukolo kɔkana fan bɛɛ fɛn minnu na bi n'a fɔ ko ka diinɛ kurakura ka diinɛ kurakuraya mun de diinɛ b'a la ka mun kɛ ni o bɛ tɔɔrɔ se adamaden ma a y'u ɲininka kɛ n'a sɔrɔ u kan bɛ jihaduko kuma ma o min y'ala belebele ye kulu minnu kɛ bɛ ka marifa ta diɲɛ kɔnɔ
munun be kuma silamaya togola olu ka kuma sidone do la diɲɛ kɔnɔ bi ba mun be silamaya togola kuma fɔ a ɲɛmɔgɔ kunda alamiyan m'a fɔ an fɛ yan dɛ olu tilala olu fɛla fola kabini salafu tilela jihadu n'a shurutu fɔlen do k'a ban a tɛ se ka na sugu ka bɔ kuranɛ kɔnɔ a n'a shurutu n'a dawabitu de ɲɛ bɛ fɔ n'a ma ɲɛ kɛ kɔ a kan ka kɛ cogo di n'a bɛ se ka kɛ a kan ka kɛ cogo di ka d'a kan an kana ɲinɛ k'a fɔ ko silamɛya baara fanba bɛɛ bɛ istita'a de kɔrɔ hiji dama tɛ o silamɛya lajɛ ka na ko caman bɛ yen a sera ka kɛ tuma min na de yamaru kɛra n'a ye hali an filɛ sisan silamɛya jɔsen tɛ duuru ya maa min bɛ balo 3 kan an fɛ yan k'o de ka ca ka balo ka sa i ma deli ka jaga bɔ nka an bɛɛ hakilila tigɛlen don ko jaga kungo t'i dala lahara ni ala sɔnna parce que i ma nafolo mara i bɛ balo ka sa i ma hiji maa min ma hiji an fɛ yan n'a sara ka to a silamɛ ɲuman na ma o de ka ca nka maa si tɛ jɔrɔ i ka hiji ko la parce que k'i ma a se ma k'i ye silamɛya qaida dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛn caman de fara ɲɔgɔn kan i tɛ kungo foyi tɛ silamɛya da la bi min ni qaida fiqhiya dɔ t'a la dɔnniba tɛmɛnenw ka kuma na ko solution tɛ se ka sɔrɔ a la nka o tan tɛ ka di silamɛya ma o mun b'a ko k'a tajdidu est-ce que temps yɛrɛ dira silamɛw ma diɲɛ kɔnɔ bi k'a fɔ ko problème bɛ an k'a ɲɛɲini silamɛya ka kiri la n ko silamɛya bɛ gɛn ka don misiri de kɔnɔ k'a gɛn ka don so kɔnɔ k'a gɛn ka don kuranɛ kɔnɔ a da tɛ don an ka ko la o de b'a la ka fɔ jamana dɔw jumɛn a fɔra Mali la ko a ye diinɛ kalannaw wele ka na nin ko in de kungo bɛ yen diinɛ ye mun fɔ a la diinɛ ɲɛnabɔ cogo ye jumɛn ye an k'a lajɛ an b'a la ka hakili jagabɔ min kɛ n'a sɔrɔ o ni diinɛ ta bɛ cogo min na o de la ka kɛ conseil ministre delila ka hadisa kelen ta k'a baara a ye kuranɛ aya baara wa nka n'i ye mɔgɔw ɲininka diɲɛ kɔnɔ b'i bolo diɲɛ problème bɛɛ a bɛɛ bɛ kɛ ka wolo ka bɔ silamɛya de la k'a sɔrɔ an ka maraw fanba tala ka kɛ ni silamɛya ye ne tɛ n'i segira ka na silamɛya ka kiriw lajɛ wallahi dɔnnibaw ye qawaidu minnu dilan ka bila ye dawabitu minnu bɛ yen hali nasu mana ko min na k'a fɔ ko dɔ de nalen filɛ adamadenya ma bi min nasu dɔ t'a la a kɛra aya ye wa a kɛra hadisi ye wa a kɛra qaida fiqhiyya ye bitasrih aw bilishara aw bitalmih a ka dɔgɔ k'i bɛ se k'o sɔrɔ adamaden kunkanko la nka mago yɛrɛ de tɛ se silamɛya taama minɛ silamɛya kɔni bɛ ka lagosi dɔrɔn fo se n'an bɛ kɛ sisan fɛn minnu man di mɔgɔw ye u bɛ kɛ k'o bɛɛ hadisa lafu ni fɛn minnu ni an ka adamadenya tiɲɛna ka se yɔrɔ min na u b'o hadisaw lagosi ko hadisaw ko ne mutawatiru tɛ ko a tɔ si ka fɛn o fɛn fɔra sisan k'a ma sa ko an delila ka sahali ko kuma ɲɛfɔ hadisa dɔ bil kalima fɔ ko da'if a kɔrɔ tɛ ko kira m'a fɔ dɛ danganiya tɛ e fana bolo ko kira m'a fɔ dɛ i ye mustalahul hadis lajɛ a bɛ fɔ hadisa ma kuma dɔ la k'a lafun bɛ nka danganiya tɛ an bolo ko kira m'a fɔ a lafura ni sababu dɔ de ye hadisa bɛ se ka lafu n'a sanadu ye maa dɔ de yera ni hadisa in minɛ baw la ka taa se alakira ma sallallahu alaihi wasallam maa min danayaba t'a kan a ka tiɲɛ fɔ kun tɛ ten wala a ka durusili yɛrɛ kun sabati tɛ ten a tɛ se ka kuma lakala cogo la ka ɲɛ o bɛ fiɲɛ bila hadisa la nka a bɛ se ka kɛ a ka o lakalili kelen min ye tiɲɛ ye o de y'a to dɔnnibaw bɛ hadisa dɔ lafu u bɛ tila k'a lafuliw tɔmɔ ka fara ɲɔgɔn kan ko n'i y'a nasiraw lajɛ ka tila k'a ni hadisa sahihu da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a ni kuranɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ k'i b'a ye gasi t'a la
o da ka bo ala bi hadisa do yi mo ba fo ka la fulidu ni ita yi ko odla babin na famin zorula ko dona fana ko dona de masalan hadisa munun galu katili ka dakrala ni yolu laja ada ni hakli mai iski ko jetemne o dongadiu a dongadi muna ma fo ngo kunfe baradu akachala adama de te fengalo dlani akam ni maslaha do kamata adama de maslaha do kamata o mancha adama de kabu kunu fobi ya adama de kabu kuma do dla abasro la alla alera kuma be kalima bodai eba hadisa chama be basro fadailu do be ni mboda ni ngafsa mandia ni ashkhasu kafsa mandia kuma do le basro hadisa la fule bawbe nawla fa ko mawdu do badla la de ga amma baran ma do be ba hadisa fo ka la fule do ka hal ye qur'an fle ma flat nyon so bara law kele aflana ba soro fataneli kira ka bo kodoma ere ba kena kan godu misali ala sa anga jeni mso cheta doron ka laje misika hadisa do mi be ma tahziru kusube ka bo jenayama absika ketta ngana bayini jenayaji ebishinga fodoro ni masaha boni masaha de koro ko e ka tisiki tengu wal mso kere parce que ko ni hadisa masaha wala taqrabu zina o te wasa aske ni masaha na e ka mo don bo hadisa do ko hadisa ira masaha kunga amana no ya kore ko sale kadaka hakli maflati yon so akora la ko kuma mindo ko hakikadu ni sika sabatika bo kirama no fo itala parce que ani kiraka kuma to tinyonje ani qur'an tinyonje oda to don bo be so hadisa la fulila ko dola atemine ko mununa ulube don bo tlala ni bela hadisa la fule pika mine ko mununa ulube amanga mine ko mununa don bo yo fana fo nabi andai te hadisa la fule ko kuma ere to no de kuma de be hadisa kuma mi fo de mata on jimisrafe anda de kebo ni hadisa mi mata on jimisrafe amban chesri fanga fien de soro o hadisa la ngani min jaraye wolo man yere to labli nete mamunu be hadisa kele anfea ko sayna hadisa la go shi madam ya hal mamunu ta ke ka koro chama ndona na sa be hadisa ko foka la fuka la fu ngana nsegira kata o mo ko wajulu koro laje hadisa tede kuma kon bala o bi arab kan de hadisa o tew ngawlu e wajulu kelo ya ka koro ka mo wajuno e ka mo kashino o kuma hadisa tede hali al ahadith al mawdu'a atahalu kitabukum hadisa munu nas sabatira ere ko don bo yu tomo ka fo kon min manu yengalunde min dara al kila sallallahu alaihi wasallam don ba do muallafatu dlawka akmay te hali olu kono ambe dem semana kuma do wula yere ba meka karamo bawda tin doron yere be temenait wala kira ko koni bisnya yere ba fo disiga parce que e a meminda e bolo o do koni angani kala ke di tara nyefe doni ma fi ka siga ta fo karamo e kaloti geda kai ba ko janu masa ja hadisa rete adota hadisa rete ne mo be kle ku fo munu be ga hadisa muso ka sutraw ni cheni muso nyami baliya hadisa ni fa la boshiya ga kuma ben ni fa ma usikira ko hubbul watan min al iman do fo ya adon bo min fo hadisa la be bodon c'est fo ita koro ngani min gadi mbo fo taqsaw foran fe wajulla taroke u amangene tede to de tala abfulu dum ko al qasas al khayaliya ana ma de biski kam barudo lay kimolo la wala saka mo nyene jenay
o baro munun sebene do arab kana de o bekera ka wabili ke an fe aka qoro ga o mogo kelew de beke ka bukhari de kedla hadisa la fule ade qissa do be ko tawaddudul jariya min floy abe kitab min kono ba fo kitab ko alf layla wa layla ko shubba kelin shukelen baro ko de ba khono zirinda kitabu de o zirinda kitabu tawaddudul jariya qissa imode kono ngango o kasedi en sere lu ba fe o ya hadisa te qissa yere fana te ci mugo cigini ngile ay jamana don ba be ka jala mugo ne abe fugu dongate ma be ka be nahu dongate ma be ka be shahru dongate ma be ka be qur'an dongate ma be ka anga sabaliya bi anga hadisa wolo makera ni mi mandai ite hadisa don bo be hadisa sani shurutu munu madola o bedda fambe hadisa dola do bisinga jagele aka fote ko o te hadisa ere ko chete nga o ba so ale baraka ere deme abalaka ka bara deme ni kuma miye o te hadisa ere ko mi ne sa feni ma te ga yakli boka do mala abge tugodi ebe ya for me wotado kan sense turabu da hadisa mun lajeli ki hadisa mun be na fen fora wa ko hadisa te kama sa ko ciende te kasro ya hadisa wiye don ma flati yon so salaw hadisa mun kuma lajeli ni to mana ka fa son fa turabu daw ko lo ni vliu bugo ni daw hanni ko me qur'an de dayla ka laje abane mana qur'an lele na bena aya mi ma o tigi kungoyi ni shita sabai ay dina tizonji karo ke ite fen yere de laje kwa fora ki ite fen ye kana fen laje o de fodi bo ne eko ko te hadisai o bana ebe ke ki bala kuma minga ko ki ka ke o be mini o hadisa ka kenani ni wa ebe so bukhari la adi aka hadisa de la tison de la e balambe kuma minka o te bukhari kono o te muslim kono mado la ba soro don ba do ka sharhu yetindro o sharhu inka boyoro kateme hadisan nasuka min na bukhari kono min na muslim kono che muslim kono bukhari ko siga boss la mela bi ko ifodi yere fa ambe be balo kaya ka saw kaya ni ala sona ni kite bukhari to ko mes la mela bi yere fa ngabu fuluf la de mako rawahu shaykhan ko choro bafla ya bafla hadisa choro bafla shi kora ko te ko hadisa shaykhu fla kulu ya bafla o kwani ya me musallala hadisla ko muttafaqun alay don babbe ko te de bukhari ni muslim benam mi ngade kodo ni lajeli lagushi hadisan nu kuma gelem bamunu nana ala abebe ni kitabu kena mamban nu de kono ayre ka don batemenu ambe wasoni anga toro bamunu ye jamalla ka koro ulu be akalambaw de mafo aturabu dalaw de mafo asuma karamo de nga amma kalani munu ye muallafatu ke anfe ka koro ulu be sona o kuma kan numa ulu be sona o kuma kan lajeli lagushi kuma kan nuna be ka ma chaman torobi parce que ko lu ka barado ibina fen fonema o koy no fe dala kibino nywana fo imokere ma nebe joy be fere tiga mi ko fe nga ba wono ngoti
o bama de bete ka de do be ke kore do be ke kanay anga dugo ka mona we de wallahi mana wuli ko anga sira koro ma ina ma kumbe jamana ngaya ko ma kala no kumbe jamana ngaya anga jamana sheku koro do biya na tofo kuma nunu tara munu ba no lu ba do do muso do nana fe ko ale a dafala la ko ale deso kana moy ba mo ki ko di kale a dafale kram moy na ko deso la kana na meni sanui ani sanu de nana sanu de kram wa de nga ko na ko karinda na ko hali sogo mai na ne me blaka ta sogo juruta de ko ikasanu ta igata nae ko ne karsa e munye ko mabida fale ne na o do mode onu lo masama be kalu kan fola kwata ikasanu ta igata nae ara niyo ka nga jen laba anga jen laba blogi batigi non doy ara malikara chatri bo jamana hala futu be mago nya hala futu ni are nyina mam so de dafala la ko dafale mina nafana ada ni naro faso fondo yo kada ngui ndari parce que ma de nana wal juya de déclarer les flani ma de nana kanaka wal juya déclarer mo wi dilla ka dota baro boy ni wati mo tay a tigira de biga fo ale nana mi ka ale nana ka mangutu de ale mangutu ka ko ngono fu ka kala no wele kan we kala no wele kan o kiye mi fo ko siga ka ek ma famo doin o ma ningien ko date fala ale la ko ale te fuya ka ko ingo ya msobolo ngani asura ale mako famu kusobe ale nana ni karamo ko nyoro kam majamu wanai kaba ko munu ya ka kula o bana ko ngono ko kala ndo wele kan kiyemi vo se kaka kala ndo nga don ale mi ada do ntekele de karoge be fengilen fiye bi ne ba fo hadisa te qur'ana ayate yemma o ma jesrile ka jira mo la ko ale ma bay ti ci fe malangolo wallahi ti ci fe ma ina mate ma jesili be fe ka jira mo de la ko ne ma bay ngafsa awi ni ya yemma o ma la ti ci fe ma bay ko nte wo ma ina ma de te ne ma fiye ma bate de ne ko ma ina ma de te أتا كل جاتيو حتى الأنبياء والرسل كده نجمو ماكا ولو بيا داي ولو من داي ولو باكيو ولو بمغو كبارو يا على يفهم نقوي كا على تنوناي بس كي ولو يا كبارو ديلاي نو ما دي جون بادي وايو جينا إدي كاكا فو على يكتا هاي نجي بمغو كبارو يا ولا ناي تفرقو يوني ما توني يونجي كرا داودا كا برو باي كو داودا بين نجد بارا داودا كرا دو مسكه دو abe bulla barake nege udla ku ka nege dlo ku udla maburu udla ka fondla fala nan nege magayai ku ke mojizai ai ata magote ka do tasumana bli ka bli ala nege re magaya bulu abake chugo minga dai Zakaria ku kirai asabatra ala kirai hadisa do fo hadisa kenama muslim nan hadisa ko menije de kundu ko Zakaria ku ngem menijedi jiri barakela Nuhu alayhi salam Nuhu era de ma icha sirika ka kunudla nga ambolo bi kalangela de meleke ya hali mi mana kalangela mi suku kono ya karamo era na me suku kono aw ko to suta aw ko to we ka kenewa ma amsigi so ke kono ya eba munu ma famu ko ni kira bi tama suku kono ko
ala ko kira ka fu ye ko kira ya tesu kono ta balle ko kira munun de mena ku ta su kono ku be dumini ke wa ku be demba ku be bulu engaka adama de kebe kiraw nona kede be ka kiraw ka chilla se de be ko be meleke imana do adumi ngon ni mi kumbora non na devitini mi kumbora kamano ngoro de bu biri dugumate ko bugu te est-ce que awe ni voya ka koro ni islamé ya yere islamé de ke do mala e ka ke do ne e kira islamé o e kele mala fule ke danga de ko ni bi il faut o tigi no fe kira mo marati kira mo marati ku e jon daraja bu yani kira tay sallallahu alaihi wasallam am kira ka majigi fo anda bara akwere de damate mena sa ere te blide ideun imodeun ibromso ere burju kon mana yedoron choroba shijjew de bidogo wallahi choroba be ni bulu do kunay ama imade imo ke fla parce que de ba jawgo aka kesa ale ka famiya we ko yere majigido na ale kon bena ka yere majigibu ale la ale ka dombali kama ale bino o daraja sura ala yoro ngay min ka yere buya sira ni niveau la mo ke fla de bero no ko ba ko biri ka ku shile baydi bulu haram yene daw kuna yer ka sen ko teti ka fen ko teti man bayre ke ma la horoma ma ya ka sura la horoma fuitula o de ka chamalla do de la kana fone ni jafa kumba tigi to fone ngane kon ma atigi to yin ko do bian ko bebe graka na kumboro yoro ko be ko waljudo ko ale ko fabini ka wulale ne ko mungera ko ale de tara sungolo tili gwandire fe kato sura ka so ku kebe ka sagado furla bu dumini kela bu boson mi sungolo tili kwa fe e ko ale ko ni mu ko na du kale ko mungera ko mande sungolo che ko ba ere senga sa ko ara ko ala rabu jamana ka ko mo bishwa anga amama to fo yede wanyere te mashite nye korosisa ko karsa de do akon gwa kera malla asigi de nana lakali yani kata o miri dola wali ka dokngolo blo koroy amati to fo yede wanere mati to yi ngalike wanere ma do jadla nye koroko de do nga kuma ngon forata kuna tigi bundana jamana ko bede bigira buluka ya do ko gelara de wallahi ma chama be ki yere ke malla horoma ma e ba do ko la horoma tila yere ba do wallahi ibadon ko la horoma tila edem senu be uta ala bato la jamanen ka machine yetula ala kula yetula ala yesrena nga ibiyere bonflete ko nyini yemi foi nin ko ikra maketa sallallahu alaihi wasallam abubakar maketa omar maketa ma abubakar domi wa no me kabla ay diskuru min gala beyu akone kon blala kuna ko rate ne kapsa ide akwa nyena ko min la kumbe da ko fanga bode la ne yoro funga ka hakeb ne kadaba akwa anyena ko ma fanga mai mi madambe tikido ma korata ako la fumbe ne yoro funga akuro akanga mingi akoke sigidna umar kana umar fle umar na ka chefarnya abesla ba ko nyemo wala domina jomaya juljul kirala afura umar majamuna ni jume ko kana waqafan 'inda kitabillah ko umar ni kungo ko ala ko abana ni hakki jigi ayala doro kuma bana o de ato umar de la ka decision ta duma jigina muso ya kumbe ki mi vo umar siza ako ni ala ka kitabu ti nyoy de aya kala umar ko ay mo wele kana unana ako be fa mu be ka temene umar ka ako ne nyemi vo nya bo ama akira furuna fulo ko kiri de la ako ni min sera ka no ya ka balma ka no ya kai asoro umar ki dansi gala ko ma shi kana temene ga so ya kumbe akiyo mivu akoja sawa
la ka ala ma dansi ala ay qur'an aya kala na ala ko banon versa kira ko mo ay ere de biski doron ka no ni msika ke chugodi o msika ke chugodi ha islamay dinami ni ala ya keta est ce que la ilaha illallah buye soro islamay into fe ko islamay femi ak ya markando msika tay jimisra fe do msika fa ko islamay de ko al istislamu lillah wal inqiyad la ed bi yere kulun saka be abema ki seko ka bela halimi matay jimisra fe na keli ka gelema ki yere kulun ki yere kun do adafe muslim de kore ko kolobanti ma min kolombe alay koloni kore ti yere blaka fenge halu ti tabiye nga esombo ma bi yere kolon ki yere do dafe an fle ko mun na ala ko tede an ga chefo nyoyede wa hala mo do were mani voya ka koro an ga chefo de kira ka yere majigi de fora ka fo ma do fuga do faraka we fon fo la halo te hadisa yere la kira ka yere majigi de fora ngasa e koni e re fa be la horomay ka fini la horomay buru la horomay idaji la horomay ka wajuli ke ji la horomay ka fe be la horomay nga o la horoma shita nye ire ni ka dibay ka la horoma bulu nu bulu fe ona nga olu ka la horoma ba poshi de ko ana joy kuna wari na de la horoma mbola ika karamo yoro o tayre ka fe na yoro yoro de wawde ligeyo njimbe febe yeni njimbe febe yenga ni ko na nu rema tu wasa do jila de jona asiri ga ziara ge jimi ko tension e joni mbe ko yi wasa do aga ziara ge jila ay war mun fara nyonga ka duma de bo do de taka avion ta Tunisie o sababu de o kena kan sababu de do be daga tuko mina kena kan sababu nunu fana be daga frakel do ngak ma koro e mi koro te ka do la bushida koro de c'est-à-dire avec ya e shuga ke mi ga hala re dandala hala re madala ko la horoma bale na bulu fen nade na kun dambala na ere kun na ere kun shaka la horoma fende dungo do wa nigeni kuma yugo do ma go do na barata ma bo do fi do nyere do tlugire tlu daile mali dum fambe o mo gowla no done ave ma bulu ya مالي جمع له أنغلو تقال أبلي إلا من رحم الله أكرم غو أكرم قالوا يرب مالوه دي تمالي هم فنبال أبلي إذن قالوا دو بيولا لو كورو دو مانغو فايدة ديلا دوك مبا وكويا وكوني وين يرد دومبا إمبا دونغوي كون تكيش أبا فو faida di seve ko muso ko ni tanke wolo nugu bi kono ni na le yon e kibe de wolo khale re kon to ma pa to daire do ayra e muso ben furo kele o mbade soro ko shila 5 lana dita ata inta na ke na soro wolo nugu naga wolo nugu ko problème bo ni ne be kan naga shiga ta fet abe ni fle yele koy tant que adama dum bu servi ñona geleya mana adama de ni geleya ba dala kuma mina o kuma ina e ba fe ka nege wallahi kantuna jamanati bono wallahi akado kera tikinda na Allah karini tinama tofo anana kayna ka halisa ne masika bla rasul alere to talere ka koy
ma kamana gane karamɔgɔkɛ i bɛ kɛ ka a tɔ dun ka taa fɛ k'a ka du terrainw minɛ k'a ka nafolo minɛ ka fɛn kirikaraw d'a ma fɛn minnu d'a ma wɛrɛ kɛra sababu ye ka dɔ fara problème kan a bɛ kɛ a tigi manipuler komi n'a fɔ kodɔnbali fo ka n'a tigi yɛrɛ sɔmi an b'o de la ni maa ni hami ni gɛlɛya y'a kuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ɲɛguwan de b'u bila nin ko ninnu na kuma dɔw i b'a sɔrɔ ka ko yɛrɛ tɛ n m'a fɔ n ko ɲɛguwan y'i se ko jiginna t'i la dɛ kuma fɔ cogo de don sɔrɔ dɔ kamana ganko jugu y'a se ma wa ne kaba ala ka diɲɛ da ni adamaden kamana ganna diinɛ ɲɛmɔgɔ mɔgɔ bɛ wuli ka s'u ma wa n'a nana o de ye occasion ye pour que k'a ɲɛsin ala ma k'a bilasira n bɛna misali f'i ye kamalen fila ye sogo ye min kɛ limaniya jɔn tɛ o sugora k'u to kaso la u nana Yusufu yɔrɔ ko maa ɲuman don k'u bɛn'u ka sogo kɔrɔ ɲininkali k'a fɛ yan'a ka sogo kɔrɔ f'u ye a y'i profiter ka ala kelenbadiya sɛnɛw fila dusukun na fɔlɔ a y'u wele ka na ala ma fo k'u convaincre k'u da ala la kɔfɛ ka sɔrɔ k'u ka sogo kɔrɔ f'u ye kuranɛ nasu de nana o maa ɲɛ gannen mana na e yɔrɔ kalanbaa e kan ka kalan lajarabi bɛ jɔn sɔrɔ cogo minnu na ani ni lajarabi nani ma i kan ka kɛ cogo minnu na dusukun kan ka dulon ala la cogo min na k'a tigi ɲɛsin ala ma nka e ko coyi o nana dɔrɔn e ko kiliyan dɔ sɔrɔ la f'u bɛ dɔ fari ka siran kan i ka nin man ɲi dɛ a tun bɛ dɔ la fa de wulila o la i ka nin man ɲi dɛ siri min b'i nɔfɛ na baara min kɛra i kama i na ɲina kuma na dɛ ni mun ye e yɛrɛ nani i na kuma na Bamakɔ i tɛ kɔngɔ tun bɛ fa a ka dugu la yen